Kafuloni wala ka ɲɛsin aw ma ni kuma ɲɛ sɔrɔ minnu sigilen bɛ Kaɲamada Cherif la TV Jabaranin fɛ. Ni y'an sigilen ko kura an ka jɛmukan kɔnɔ min bɛ wele ko an danbe. Ni sigikun filan tɛ a la fa ka hakilitigi kɛ an ka tabiyaw ma, an ka kɔrɔlenw ma. O de hukumu kɔnɔna na maanifin ma kɛ o la a ka kɛ sanga waati bɛɛ ka wuli ka se maa min ka dɔnni ka bɔ o la kosɛbɛ. O la bi an wulila ka se an ka sɔrɔfɛ kɔnɔ dɔ ma min tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔna na. Mamu Sidibe, Ganadugu Mamu Sidibe, muso min a ka dɔnkili bɛɛ lajɛlen na a ko a faso o bɛɛ bɛ danbe de ko fɔ. Hali a ka dɔnkili dacogo fini doncogo bɛɛ lajɛlen b'a jira ko danbe in ka bɔ a bolo. O la an wulila ka se ma bi ani ale na jɛ ka masala bi danbe kɔnɔna na. San'an an ka masala an na kɔrɔfɔ di a ma a ka foli ta ka di filɛbaaw ma an ka sɔrɔ ka don baabu kɔnɔna na. Mamu Sidibe ni ɲankuma. Ayiwa salamu aleykum somɔgɔw bɛ di denbaya an bɛ an lajɛbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen téléspectateurs bɛɛ lajɛlen o y'a laminɛ ka foli di Lajinɛ ka denbaya ma n'o ye Chérifu Madani Usumani Ayidara a y'a laminɛ n b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya k'a denmuso fo y'a fɔ Buwakɛ Allah kibaru a nana a ka so a y'a bisimila n diyara n ye Mamu Sidibe bi an wulila ka se ma e yɛrɛ n y'a fɔ cogo min na danbe ka bon i bolo kosɛbɛ jɛmukan in dun ye ko an danbe bi an b'a fɛ ka kuma fɛn dɔ de kan min ni an bɛ se ka fɔ gɛlɛya b'a kan bi kosɛbɛ ko ne yɛrɛ ta e yɛrɛ ta ne wolofa ne woloba Mamu Sidibe e yɛrɛ ye mun faamu nin ko in na dɛ ayiwa ne ma dɔ wɛrɛ faamuya o la kɔrɔlen ma ba ma a bɛ fɛ ka dɔgɔya awɔ parce que fɔlɔ-fɔlɔ la an ye min mɛn an baw n'an mɔmusow la den bangedon fo kana s'a muso furu don ma ni sisan papier ko in tɛ ale yɛrɛ woloba ye min a tun t'o dɔn mais école kalan in na denmisɛnninw b'a dɔn ne ba jamu ye nin ne ba tɔgɔ ye nin n fa jamu ye nin n fa tɔgɔ ye nin mais o yɛlɛma man ka kɛ sababu ye fo ka kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen tunu kɔrɔlen jumɛn tununa e ta ne ta fɔlɔ-fɔlɔ la fɔlɔ ni taga kun kɛra wari ɲini yɔrɔ la bari ne yɛrɛ ye dɔ k'o la fɔlɔ la wari ɲini yɔrɔ kun ye Mali bɛ bɔ yan ka taa jamana wɛrɛ i n'a fɔ jamana wɛrɛ ta bɛ se ka na yan ni nana n'i ka wari ye gatigi de ta ye e yɛrɛ kɔni bɛna na yan wa ko ne ye nin sɔrɔ ale fana b'a kɔn dɛ a bɛ se ka kɛ a b'a tɔw wele ni muso bɛ furu o bɛ furu ni nɛgɛso bɛ san ou bien ni misi bɛ san ni fɛn min kɔni bɛ san o de bɛ gatigi sago la mais an bɛ san caman bɔ bi denmisɛnnin min bɛ se ka taa wari ɲini a kɛra burusi kɔnɔna ye o a kɛra Bamakɔ ye yan o hali a yɛrɛ wolofa n'a woloba k'a bɛna kariya k'a n'a lettre foroko ta k'a d'i ma k'a lajɛ ni e bɛna sɔn ou bien n'i tɛna sɔn o den man ca kɛmɛ o kɛmɛ ne bɛ fɛ ni ne sera fɔ ma a tɛ tan bɔ a t'o bɔ bilen ka kariya ne tilara kalan na ne ka fɛn bɛɛ banna pewu ne kalo sara fɔlɔ ye nin k'a don lettre foroko kɔnɔ k'a di i fa ni ba ma o kuma tɛ k'i fa kɔrɔkɛ ma a man ca o kuma tɛ Côte d'Ivoire tagalaw ma kuma tɛ Faransi tagalaw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an cɛsirilen bɛ kalan min na ko k'a ɲɛ de f'an ka segin kɔrɔlen de ma bulon kɔnɔ kalan b'o la école kalan b'o la denmisɛnnin bilama n'i ye tɛgɛɲɛ kelen bɔ a la bi k'a bɔ a la a b'a fɔ ko i ma ne wolo koyi e ma ne wolo ayi ne tɛ ta ɲɛ sokɔnɔna na fana ni ga ka ca musow ka ca du kɔnɔ ni denmisɛnnin dɔ bɛ a bɛ sɔn ci ma ka sɔrɔ mankan t'a la mais dɔ bɛ o tɛ ci fɛ n'i y'a ci ko fila dɔrɔn hali k'a fɔ k'i b'a bagabaga parce que i cɛ kɔrɔkɛ den don ou bien i kɔrɔmuso den don i n'a a taatɔ mankan mɛn ne tɛ ta ɲɛ a bɛ dɔn k'e ma ne wolo e ma ne wolo voilà e ma ne wolo o yɔrɔ in e ma ne wolo a bɛ fɛ k'a jira de k'ale woloba de tɛ e ye o ale man ka ci k'e ye siɲɛ fila o ka sɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ la ma yɔrɔ jan fɔ dɛ anw kɔni ta daminɛ na i bɛ taa sɔrɔ anw fɛ yen nɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u mansa bɛ saramugu min bɛ n'a bɛ woro ɲimi
u se k'i ci ka bɔ yan san sanfɛ burusi kɔnɔ na se n'a fɔ ka bɔ ne ka so ɲamana yan ka taa pɔsu la ou bien yirimajɔ i bɛ tagama i sen na ka taa woro san n'o ma ɲɛ a b'a fɔ ko i taara woro san mais n tɛ nin fɛ dɛ cɛ tɛmɛ kɔni woro falen na dɛ awɔ o ye ganakan ye n'i taara saramugu fana san sara in ma k'a sago ye filawo ele wa ne sara nin san yɔrɔ jumɛn ba i ku taa segin wa sara nin segin n t'a segin e ni boli bɛɛ segin ka o sara falen kɛ na ne jago yɔrɔ jan in na wali kelen ba b'i ci ko wa tigɛdɛgɛ san ou bien mɔgɔ wɛrɛ b'i ci a bɛɛ min f'i ɲɛna i wala sa o de fɛ dɛ mais n'i taara san dɔ wɛrɛ fɛ u b'a fɔ he e wa ne tigɛdɛgɛ san jɔnsɛn k'i wa san masɛbɛ jansɛn ye o k'i an ka muso jɔ o b'i gɛn e bɛ taa fali jagoya mais biden o tɛ sɔn o ma hali n'i y'a ci ko 2 bitiginin na sabanan e ma an yɛrɛw de don an ye fɛn dɔ kɛ ko an bɛ denmisɛnnin ladiya mais denmisɛnnin olu filɛ sara de ye i n'a fɔ jumɛn i n'a fɔ sisan nɔ n'i ye waliden ci a taara ci dɔ la ka na a m'a ɲɛ kuma a ma foyi e yɛrɛ nisɔndiya kojugu fɛn dɔ b'i bolo ni burusi kɔnɔna don a kɛra furufuru ye o a kɛra bɔnbɔn ye o i kɔni bɛ sin k'o ta ka d'a ma wa ni boli bɛ taa ni nisɔndiya bɛ taa o ka d'a ye bon yanka n'i ye denmisɛnnin ci n'a nana ala nana ni warimisɛn min yɛrɛ i b'a ye a b'a bolo kuru k'a lajɛ ni e bɛna fɔ taa n'o tɔ ye a fɔ k'an k'o to yen ni kɔni y'a ci ko 2 a nana i ye warimisɛn ɲininkali k'a la siɲɛ kelen a tatɔ b'a ta dantigɛ a b'a fɔ ne taara nin san a tɔ tɛ dɔrɔmɛ 10 yan n k'o ta donc a yɛrɛ b'a fɔ a ye biden yɛrɛ de b'a ta jalatigɛ wa n k'o ta bon e bɛ se k'a fɔ ko awɔ bon o ye ko dɔ de kolokololen y'a la n'a taara mɔgɔ wɛrɛ ta kɛ kun a y'a ye o ma kuma filanan a b'a fɔ ne tɛ kuma nin fɛ o mɔgɔ y'o ye a b'i ci a kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ sɛgɛn ci la n tɛ sɛgɛn ci la in tɛ dɛ ci n'a sara nɔfɛ ko de don parce que i tɛ ka fɛn d'a ma e tɛ ka fɛn d'a ma donc ci in kɛ kun tɛ bilen nin kan ka kɛ ci in tɛ ka kɛ a diɲɛ la fa ni ba baraji ɲinini kama ou bien n fa kɔrɔkɛ baraji ɲinini kama ou bien n ba kɔrɔmuso bonya kama ou bien n yɛrɛ kɔrɔmuso bonya kama o ko tɛ o a bɛ ka kɛ fɛn de kama a taara nata dɔ de la n'o ma fa ne mana n'i b'a ye sini dɛ i t'a ye donc dubaw kɔnɔ an k'a lajɛ i yɛrɛ ye den min wolo a to a bugɔbaga bolo a k'a bugɔ wallahi kabini ala ye diɲɛ dan n m'a fɔ ni ala ye sitana don a la bugɔli t'i jɔn si faga n bɛ ka den kɔni dege o t'i jɔn faga abada n bɛ ka den dege o nenini o da ti ko fɔlɔ la n'i kun bolila ka taa f'i ma ko karisa ye ne ba nɔ karisa ye n fana ko tu ye jɔn dɛ o da o fa o kɔrɔ ko da ti ko k'i t'i ka ci la est-ce que a ye nɛnɛ nɔ b'e la a tɛ joli bɔ i la wala k'a tɛ joli bɔ i la wa mais bi den n'a taara fa ba ɲɛna k'i y'a nɛni y'a nɛni kun min na i b'o fɔ o i b'o kun fɔ a ye o den yɛrɛ b'a fɔ cɛ mɔbili san ko ka e bɛ wuli ka to a kɔ parce que den yɛrɛ ye fɛn min ye ni hadamadenw y'a faamuya wallahi den bɔra hadamaden ni min na diɲɛ kɔnɔ n'i m'a faamu hali ala yɛrɛ min y'a d'i ma i bɛ sɔn ka jigin o la munna parce que dan tɛ den diya la c'est à dire que kanu voilà i b'a jɛ i yɛrɛ ye fɛn min b'i n'a cɛ hakɛ si t'o la bon ni jɔn o jɔn ko k'a bɛ ŋɔni bɔ a la dɔrɔn f'e k'a dɔn de k'a fɔ a don ne sɛgɛnna fa ni ba fana k'a dɔn den yɛrɛ de ka di anw ye mais anw yɛrɛ ka kelen tɛ se ka den dilan i b'a ye dɔw bɛ yen nɔ u den bɛ ko bɛɛ kɛ u b'a fɔ ni karisa nana bi a bɛ n'i sɔrɔ yan i b'a ye a bɛ siran o ɲɛ an bɛ ka école min jɔrɔ fɔlɔ la a tun bɛ fɔ ko nin kɛ yan n bɛ taa fɔ a ka maître ɲɛna den bɛ tigɛ k'i bi duguma a b'i kolonkolon sabali sa papa ala kama kana taa fɔ sa a b'i deli de i mana bila ko la a b'o kɛ bi den a fɔ k'i bɛ taa fɔ maître a b'a fɔ ko fa bɛ nin maître bɛɛ la o y'an yɛrɛ nɔ ye a tigɛ maître la wa a tigɛra maître la mun na a tigɛra karamɔgɔ la mun na parce que a yirala k'a fɔ ko fɔlɔ-fɔlɔ la sitana nana minnu y'a lakali ma kɛ ɲɛna sitana nana maître kɛra sababu ye ne ekɔliden nin tora la bon ni papier bɔra maître kana ekɔliden bugɔ bilen anw denmansaw de b'o ɲini ni hakili ye sa den dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ten ko muso dɔ bɛ yen ko a bɛ mara ni fali bere ye wa den yɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ a tɛ ɲɛnkunu yɛrɛ dɔn n tɛ den dɔ bɛ yen ala filɛ nin minɛ n'a nana jɔ sisan n'i ɲɛ kɛ tan a b'a dɔn k'e bɛ fɛ ka fɛn min fɔ mais sisan den n'i ɲɛnkunu a b'a fɔ ma e ɲɛnkunu tigɛ na ne ye mun de k'e la a bɛ ɲininka a bɛ ɲininka donc den tɛ se ka dilan jama na bilen fɔlɔ mais den tun bɛ dilan jama den tun bɛ i bɛ den ci sigi la a b'a ci ɲɛnabɔ k'a ban ka sɔrɔ i ma kuma fɛ ni minnu don olu t'a dɔn ko fɛn kɛra ɲɛ filɛ fɛ dɔrɔn ɲɛ filɛ fɛ mais sisan i da sera fɛn dɔ ma o ko in kɔni y'o cɛ ye karisa e ma ne wolo e bɛ karisa nin ye e yɛrɛ wolofa ye nin ye e yɛrɛ woloba ye awɔ o de ɲɔ a ma fɛn ɲɛna ko bamakɔ k'a bɛ mɔgɔ balimaden bɔ i taya la par exemple kɔɲɔ dɔ dɔgɔda i ka so sisan i ka ko kɔɲɔ bɛ n ka so n b'a fɔ mɔgɔ kelen ɲɛna
filanan sabanan b'a fɔ i ka den jumɛn i yɛrɛ woloden de don wa voilà i fa kelen ba kelen den de don wa e yɛrɛ woloden don wa tiɲɛni nana o nana ni tiɲɛni ye voilà kama sɔrɔ kɛ o t'an danbe ye dɛ mɛ b'a dɔn ko t'an danbe ye o bɛɛ b'a dɔn ko kɔrɔkɛ den de den ye a badenkɛ den kɔrɔmuso den a badenmuso den fo ka sugu ka dugu i b'a yira la de ne bɛ kantigɛ mɔgɔ si se t'o la ne yɛrɛ y'o dɔ kɛ n da dɔ la e y'o kantigɛ wa ne ma kantigɛ dɛ a y'a dɔn k'o de ye sɛbɛ ye o n y'a nɛgɛ n kɔ n k'a fɔra k'e bɛ nin kɛ ka fɛn caman kɛ bitɔnin kɔnɔ e ɲɛ bɛ nin na kɔ n ye batiriji de wa ne bɛ nin k'e kɔnɔ ne ni e ba an bɛ faga foyi tɛ bɔ la mɔgɔ si tɛ ne ɲininka Ala kibaru a y'o ta sɛbɛn ye fɔ bi o den ye defu sɔrɔ a y'o sɔrɔ voilà bon fo an ka denmisɛnninw ye fɛn dɔ ye an mana fɔ ko denmisɛnninw ka kɛ bi den ka kɛ bi den ka kɛ a se ka kɛ a n'a wolobaga ye o ayi o kɛ man di dɛ n'a ye sira dɔ dɔn bɔ ni sira wɛrɛ ye n'a ye sira dɔ dɔn bɔ ni sira wɛrɛ ye donc fo e ka kɛ fɛɛrɛ caman tigi ye f'i ka kɛ fɛɛrɛ camantigi ye mais sisan sisan ko tɛ k'i kɔrɔ o kɔrɔ ko ne b'a tile kelen ji min ye o ye sisan an ɲɛ n tɛ ji min ɲɔgɔn fɛ o jɔ b'a min bi n'a jɔ k'a min sini min b'a min bi kɔni cogo cogo kɔnɔ bi ji kɔni mais f'an ka sira dɔ de bɔ n'o tɛ denmisɛnninw kɔni an kɔni y'a dɔn an bɛ sira min kɔni kan surtout ladege cayara kojugu kɛlɛdigi cayara cogo f'a di kɛra sababu ye an yɛrɛ yan an bolo ta yɛrɛ tilara na pewu an t'o bila yɔrɔ dɔn o tɛra min o ladege ye jumɛn ye awɔ ko min tɛ an danbe ye an nana sɔrɔ an denw olu yɛrɛ bɛ k'o k'an ɲɛna piyan parce que an yɛrɛ de y'a daminɛ an tɛ ka kuma o la an tɛ ka kuma o la o ye an ko n yɛrɛ ta awɔ e den ka kɔɲɔ sera fa kɔrɔkɛ muso bɛ yen awɔ an ka kɛ ni woro nana fɔlɔ n'i y'a fɔlen ne ka sira tɛ nin na o du de dilannen don n'o tɛ du min ma dilan woro bɛ na a fɔ k'a y'a woloba ɲininka wa a bɛ ɲininka a t'a tɔɔrɔ dɛ a b'a fɔ a da jukɔrɔ dɛ k'ale y'a ta wolo Ala kibaru fɛn o fɛn bɛ fɔ hali n'u y'o fɔ cɛlakaw ɲɛna u tila ka na ale diinɛ ɲini karisa an ye nin fɔ dɛ an ye nin fɔ dɛ bon minnu m'u yɛrɛ kalama u b'a fɔ a b'o sara ne na parce que ne de y'a wolo wa donc o b'a sɔrɔ o tigi b'a yɛrɛ kalama o tigi de o ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'i kɔn lamɔ la jama i fa ni ba ye jama ni d'i ma o n'i ka étage ni fɛn fɛn jɔ k'a di den ma i salen kɔ mɔgɔ ka i lankolon tatɔ ye mɔgɔ lankolon tatɔ tɛ ko parce que ko fini t'i la i parilen don i ɲɔgɔnna mɔgɔ parilen tɛ jama la mais o y'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ b'i lankolon na denjugu de ye o ye e ma taa ka fɛn to i kɔ e taara min bɛ kɔ yan i ka sanu ni ka jamaw ni fɛn bɛɛ b'a bolo a bɛ k'a mais tiɲɛ ale tɛ lamara in dɔn ale mako tɛ diɲɛlatigɛ foyi la donc sanu ni wari in bɛɛ bi ban o bɛ ban parce que ale tɛ dɔ wɛrɛ dɔn min fɛn wɛrɛ f'ale e taara ka min to a b'o dun dɔrɔn awɔ ale ɲɛ bɛ sanu ni wari in de la fa balima tɛ se ka kuma ba balima tɛ se ka kuma yarɔ kuma tɛ sigi ɲɔgɔn ma donc an ka lamɔ in de kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔlɔ sanu ni jama ka di n'o tɛ n'i den lamɔ i bɛ se k'a sɔrɔ foyi foyi tɛ a balo t'i kɔ mais don dɔ la tuguni bolo bɛna jɔ i ka so la i ka so tɛ kɛ batɛmɛ sira ye abada Ala kibaru mais mɔgɔ dɔw bɛ yen diɲɛ fɛn bɛ t'u ka so mais bi ba de bɛ tɛmɛ olu ka so kɔnɔ o ka sɔrɔ a somɔgɔw ka laɲini donc o bɛɛ ye lamɔ in de ye an ka ɲɛ sigi don min na fa ni ba fana m'o dɔn olu y'o ɲɛ tugu o kan n tɛ dɔw bɛ yen i b'i den bugɔ f'i yɛrɛ bɛ taa don so kɔnɔ ka kasi parce que tellement den ka di ye mais e tɛ fɛ den k'a dɔn dɛ den man k'o dɔn i ɲɛ kan donc den diya ɲɛ dan t'a la hali bi an b'a fɔ ye ko bi anw ni ganadugukaw ka Mamu Sidibe de bɛ ɲɔgɔn na dɔnkilidala don n y'a fɔ cogo min na maa min tɛ maa dɔn de Mamu Sidibe nka est ce que jɔyɔrɔba tɛ denmansaw la ko in na le fait que denw yɛrɛ ka to k'a fɔ a fa fila ye a ba fila ye est ce que ko e ma ne wolo est ce que ba yɛrɛ comme an bɛ se ka fɔ musolakaw ni denw ka surun kosɛbɛ est ce que o tɛ musolakaw nɔ ye kosɛbɛ a sababu a jubaju ye ba de ye o yɔrɔ in parce que hali n'i bɔra dugu kɔnɔ ka na awɔ i b'a dɔn denmisɛnnin dɔw bɛ yen o y'olu taabolo yɛrɛ ye mama min kɛra kɔ yan bi yan dɔw b'a k'u den da la po ala t'a fɔ min ɲininka dɛ den yɛrɛ bɛ sɔmi mais depuis i bɛ bulonda la dɔw b'a fɔ la mama min kɛra kɔ e yɛrɛ b'a fɔ o ye mun ye de karisa wa e b'a laminɛ f'i ka suɲɛ kɔnɔ na wa a b'a bɛɛ fɔ k'a ban o ma ɲa o dɔ bɛna fɔ peut-être o ye tɛnɛmako de ye ale de ye bila sitan la sisan min yala parce que a ma k'i ɲɛna o awɔ mɔgɔ kɔ kuma la dɔgɔya o kama ne ko mɔgɔ si kana n kɔ kuma fɔ n ɲɛna i bɛ to k'o fɔ kuma i ka dɔnkili da i y'o fɔ donc i den don o mɔgɔ wɛrɛ don o n'i y'a ye dɔrɔn i kɔni bɔ yɔrɔ dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ kuma dɔ f'i ye a dun bɛ taa sitana sira fɛ hakili kɛ k'a ɲɛɲini o tɛ ɲi ye
ni ma hakili kɛ ka ɲɛɲini hali n'a sɔrɔ a bɛ ka min fɛ ni tiɲɛ don a don dɔ la ma bɛna bɛn ni sira dɔ dɔrɔn a bɛ kɛ sitana ye bolo t'a kunbɛn donc ko kuma la dɔgɔya tɛ an denbaw k'a dɔn wallahi bɛɛ b'a dɔn kalo 9 a wolodon mana se i b'a fɔ tuguni ko ala hali an ka 9 wɛrɛ fara kan yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ko kɔni tɛ ɲuman ye o tɛ ɲuman ye masa Ramani de sera k'o ta k'o bɔ e kan fo k'e ɲini o kɔ fo i ye an balima numelakaw f'olu bɛ kɔnɛ 17 kɛ sa kelen kɔrɔ yɔrɔ kɔni ni ala tɛ mɔgɔ se ka a nɔgɔya n'ala y'o nɔgɔya o fɛn kelenw to mɔgɔ i ni mɔgɔw ka jɛ o la o ka se ka e nafa a wolodon ye kasira ka tila ka i kana kasi a bolo tuguni o man ɲi dɛ kasi kɛra 2 ye i n'a fɔ bamananw b'a fɔ ko n'i ye den kɛ baba komanda ye a bɛ impôt de minɛ e fɔlɔ la ko e da nisɔngɔ fɔlɔ sara i bɛ nisɔngɔ i b'a sara ye e de y'o fɔlɔ sara ba ye donc fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a nɔgɔya n'a tiɲɛ bilayi a solution bɛ musow bolo n bɛ ka dɔnkili dɔ labɛn solution a bɛ muso de a bɛ musow bolo a bɛ aw bolo a mana dɛsɛ ko ko la ka taa muso ɲininka mais aw dun kɛn bɛ ka kɔrɔ tɛ k'an ye an n'an ye fila ye ɔhɔn mais foyi tɛ diɲɛ na k'a solution tɛ muso bolo masa Ramani yɛrɛ sɔnnen n'o ma hali jama la i b'a sɔrɔ muso kelen bɛ lebu dɔrɔn musow bɛ girin hali ni cɛ ye 2 ye u b'a ɲɛnabɔ o yɔrɔ bɛɛ cɛ kelen t'a dɔn ko fɛn min kɛra ye fo ni datigi dɔ y'a lakale o ye tiɲɛ ye munna muso denko solution tɛ musow bolo donc mara solution b'aw bolo mara solution bɛ anw bolo donc adamadenya yɛrɛ dilanni n'a ye mara solution b'aw segin bolo so ye sisan i b'a ye fɛn bɛɛ bɛ taabolow bɛ ɲa mun b'o la i den mɔgɔ minnu ka farin u den bɛ fini namunamu yɛrɛ la ka taa ekɔliso la ni teni tɛ ekɔli min na awɔ u bɛ bɔ i kɔrɔ dɔrɔn panneau de b'u la ou bien minisipu o ye tiɲɛ ye o bon n'a y'a sɔrɔ k'e ye mɔgɔw lafiya sigiɲɔgɔn dɔ y'a tatɔ ye u bɛna fɔ karisa n'i ye karisa ye fɛn min na o de ye maa ye dɛ e k'a kɔlɔsi bi awɔ o tigi bɛ lasɔmi ka sɔrɔ o ma k'a ɲɛna o bɛ mɛtiri fana na mais e ko mɔgɔ kana maga maa y'i den na e yɛrɛ tɛ fɛ mɔgɔ ka kuma fɛ a ye fɛn fɛn kɛ o bɛɛ ka ɲi ala de y'o kɛ donc i bɛ so kɔnɔ mais lankolon bɛ ka yala a bɛ ka ko minnu kɛ mɔgɔ tɛna fɛ ye o a fɔ don ye kun o ye malo don ni saya don ye parce que a fɔ don ye o y'a sɔrɔ a ye ko dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ e yɛrɛ n'i ye hɔrɔn ye i bɛ saya ta ni malo ye a dɔw la u yɛrɛ b'a fɔ ko a ka fisa n'a masaw ye voilà i b'a ye denwolo n'a bɛ nɛnɛ dɔrɔn dɔw b'a fɔ ko ne tɛ jigin e la o ne bɛ jigin e ba de la voilà an b'a miiri bannen don ka sɔrɔ o tɛ ba kun kan ka fɛn dɔ de kɛ ka bila a m'o kɛ a m'o de kɛ mais sisan yɔrɔ e fɛ ma misiri bɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ na bilen wa o ka a ka bɔ anw ta la a ka bɔ ne ta la a ka kɛ anw ta ye a ka bɔ ne yɛrɛ de y'a wolo wa a ka kɛ anw yɛrɛ de y'a wolo ye a fɛɛrɛ tɛ an ka kɛ mɔgɔ minnu kelen don ka sow kɔnɔ awɔ olu ta fɛɛrɛ ye ni sigiɲɔgɔn min ka di i b'i den su olu la a su labɛn de n'a n'o denw donna ɲɔgɔn na e b'a fɔ o dutigi ɲɛna n den tɛ dɛ n'a ye min kɛ n'i m'a kɛ tan ka na ne ɲɛ lajɛ dɛ donc ni o dutigi y'a dɔn ko n'ale ye fɛn k'a la o t'e tɔɔrɔ o b'a ta ni i ta dilan ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ filanan ye dubakɔnɔmɔgɔw ye dubakɔnɔmɔgɔw yɔrɔ hali sini an ko ko mariage forcé wa mɔgɔw dabila mais bi hali sini du dɔw kɔnɔ musoman den ko tɛ dɛ ne yɛrɛ y'o ye hali dimanche jan tɛmɛnen ne ye kɔɲɔ k'o du dɔ kɔnɔ banabagaw fɛ yen maa min yɛrɛ ka so ala ka hinɛ a la u bɛ fa la u bɛ ba la ale ta denmuso o dira ale ta nɔrɔda cɛman den ma o ye jara siri o don ale ba ka lagare cɛman o denmuso fɔlɔ dira denkɛ fɔlɔ denkɛ ma o yɔrɔ kɔni o tɛ balima furu ye bilen o kɔni o ye dugule o ye k'a sɔrɔ n'i y'o jateminɛ kɔnɔ ko kojugu don ni ala kana sitana don a la mais ni a ɲɛna k'a bɛ ɲɛ olu bɛ yen u si tɛna si fana a bɛ e bɛ ne kun ne ye fa nɛni n ka mɛn n fa ma ni ba nɛni n ka mɛn n ba ma donc a ka nɔgɔn donc fa an ka jagoya furu tɛ se ka kɛ dɛ i n'a fɔ balima furu tɛ se ka jagoya dɛ mais an ka denw kɔni o furutɔla an ka da ka yira n'i taara segin yɔrɔ tɛ yan dɛ e kɔni bɔra dɔrɔn i bɔra donc an ka furuko in fana lajɛ dɔɔni kɛ ayiwa n'i kɔni taara furu la a bila i kunna k'i taara tɛ se ka na anw ka so yan dɛ n'i y'o yira den na depuis kɔɲɔ don a mana bile da yɔrɔ la a b'a fɔ taa yɔrɔ yɛrɛ tɛ ne bolo e k'o fɔ fa k'o fɔ mais ni fa y'a fɔ ni ba m'a fɔ nkalon don dɛ da bɛ yɛlɛ a bɛ na da bɛ yɛlɛ donc ko in bɛɛ bɛ anw yɛrɛ musolakaw de bolo nka hali o furu ninnu fana kɛcogo ye kuma b'a la ka caya koyi kojugu o fana tɛ ka kɛ i n'a fɔ fɔlɔ a kan ka kɛ cogo min na o tɛ ka kɛ ten dɛ parce que fɔlɔ ko an balakaw da dɔ yɛrɛ tun tɛ furuko kuma na ne m'o de fɛ yen kuma cɛmancɛ la wa n ko den ka woro mana na
ni a bɔra faw ta la ko denbaw ni gaba don ni ba ka position dɔ don dɔrɔn dɔ b'a jalatigɛ karisa ɲininka kun o b'a sɔrɔ i jugu dɔɔnin don mais dɔ b'a fɔ ayi dɛ ne kɔni b'a fɛ a ka ba de ɲininka wa a sigara min na dɛ ba bɛ ɲininka dɔrɔn min ka d'a ye a b'o de fɔ aw ye n'i ta don o tɛ kɛ o lakibaru mais ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ tangaw bɛ du kelen kɔnɔ wallahi i tɛ se k'i kale i denw den 4 den 3 ko kelen ka tin na ko i kansinamuso dɔ ma t'i bila k'e cɛ balima dɔ ma t'i bila yari kelen kɔni m'a wolo tiɲɛna vraiment den b'a bɔ a da kɔnɔ de ko i ma ne wolo o ye den ka kodɔnbaliya kuma ye mais a bɛ min fɔ e min na ni e b'a mɛn e kɔni b'a dɔn pɛrɛ k'i kelen ma wolo o ye kojugu ye i kelen ka wolo kɛ denkundi kɛnɛ sigilen kelen n'i ka denkɛrɛnin k'i sigi mɔgɔ si mana kɛ ayi o ko de tɛ maa e fasola mɔgɔ mana baso mɔgɔ mana cɛla mɔgɔ ma bɔ donc o kɔrɔ ye de k'i kelen y'i den wolo o de ye kelenya ye o duma ye maa si ma mais ni denkuni sera fa balimaw bɛ na ba balimaw bɛ na i teriw bɛ na hali bi k'e kelen y'o di i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen denmisɛnnin jamana b'a fɔ ayi dɛ i denkuni kɛra ne ɲɛna i sigira ne tɛgɛ kɔnɔ i b'a ye denmisɛnnin b'a da de a b'a da de minɛ mais an tɛ ka sɔn o de ma o mɔgɔ min b'o kɛ b'a fɔ ko t'i ka fari hɛ nin wulila ta la nin to yen nka kuma cogo man ɲi awɔ nin kuma cogo man ɲi dɔw bɛ hali muso furudenw n'i y'a kɔlɔsi a b'a fɔ bi bɛna muso furu i ɲinɛna ala y'i kɛ cogo min na den ɲɛna a b'o bɛɛ f'i ye a b'o bɛɛ f'i ye o ye k'i hakili jigin de o ni kunnadali wali kelen o ni fariya tɛ kelen ye o bɛɛ tɛ n'a bɛna ko o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ don la i b'a ye hakili bɛ jigin a fɔ karisa nin fɔ ne ye i dɔn kana nin fɔ karisa fana ne ma hakili to a la o bɛ cogoya min na n'an kun bɔra dugu kɔnɔ denmisɛnnin bɛ boli fɛn fɛn b'i bolo depuis kare kun na i den tɛ dɛ a bɛ boli ka t'i kunbɛn mais bi burusi kɔnɔ bi kana dɔgɔ giriman ta ko kunbɛnbaga b'i la dɛ sinon a b'i kan kari mɔgɔ tɛ y'i sigi o a bɔ mɔgɔ y'an kun ayiwa i bɛrɛma doni ta wali kelen ko n bɔra mobili kɔnɔ i bɛ ɲɛnangalangala la o ye n'a diyar'u ye dɛ o y'a ye n'o b'a dɔn n'o bɛ dɔ sɔrɔ o la o bɛ du dɔw kɔnɔ i ma n wolo wali kelen i y'a nɛgɛ ni warimisɛnnin ye alors que warimisɛnnin ko in ye de denmisɛnnin yɛrɛ de danna ladiya kama mais denmisɛnninw m'a faamu wa dɔw den bɛ fana n'a ye fɛn k'i ye n'i ye wari d'a ma diɲɛ kɔnɔ a tɛ sɔn a la o cɛ o bɛ yen hali n'u taara yira ba tigi b'a gɛnɛ ka na n'a ye fɔ e yɛrɛ de bɛ tila ka delili kɛ a ka fɔ ayi a m'a deli mais ne yɛrɛ y'a d'a ma awɔ u b'a fɔ bi ta tɛmɛnen kɔ n'i ye n den ci n'i ye fɛn d'a ma kana ci o kɔ o mɔgɔw bɛ yen parce que o bɛɛ ye mara de ye o bɛɛ ye mara dɔ de ye bon o fana dun ka ɲi parce que o tigi bɛ siran ni e y'i ta in kɛ ni dɔ wɛrɛ nana ci n'o m'o ɲɔgɔn kɛ a bɛna mun kɛ a bɛna mun k'o tigi la fɔlɔfɔlɔ la tuguni ko mara tɛ kɛ 2 ye anw yɛrɛ dɔw bugɔr'o la awɔ an tun bɛ dɔgɔdɔnya fɛ n'i ye ŋumi jira i b'a sɔrɔ ŋumi yɛrɛ wari bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ ŋumi baara wari bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ 150 kan awɔ donc e mana na n'o ye i y'a siri fini bɛ wari tun bɛ siri fini kun na donc ni e ɲinana joona k'a di i musoman ma mansa musoman ma fa b'i wele ka na ala ka hinɛ n fa la a y'an kɔrɔmuso wele ko Minɛta ko nin ye mun ye kun ye ni mun bira wari ko na yan a n'a yɔrɔ min na a y'a minɛ k'a da k'a ka wari in fana a y'a fɔ ne ko k'i e ɲinɛ i ba ta wa i ta a y'a dɔn k'a bɛna bɔ k'ayi ko maa ta ye parce que a bɛ k'a yɛrɛ ɲini mais bi den i b'a wele ka na ko nin ye mun ye bolo a b'a fɔ a yan'a k'a fɔ ko wari a b'a fɔ ko ne ka wari a b'a fɔ ko ne ka wari ne in de bɛ fɔ o ala ne a bɛ ne awɔ mais i b'a sɔrɔ burusi kɔnɔ dugu dɔw bɛ hali sini n'i ko i ta e tɛ fɛn sɔrɔ wali kelen i ye fɛn min sɔrɔ i t'o dun hali n'a sɔrɔ e de nana n'a ye mais fɛn kɔrɔlen bɛ banna o mais sisan ni fɛɛrɛ ma kɛ ko in ma yɔrɔ a tɛna tiɲɛniba kɛ dɛ ne kɔni a bɛ juguya ka taa de nin ye anw denw ta anw tile n'an denw ta ye min bɛna kɛ sini mɔgɔ si t'o dɔn an bɛ sira fɛn fɛn ɲɛ yɔrɔ an b'a la ko sin kelen min bon mun b'a yira bɔ ka yɛlɛma wɛrɛ kɔnɔ sin kelen min yɛrɛ e sigili bɛna sɔn ɲɔgɔn ye a ko min ma ko balima min ye den minnu ye sin kelen muso kelen denw o yɔrɔ kumakan bɛ kɛ de an ti fa la ou bien an ti ba la ou bien an ba sinamuso den o b'o fɔ mais dugu in fana kɔnɔ tuguni ba sinamuso den dɔw ba sinamuso ka d'u ye n'u ba ye nka bɔra jɔn na ba sinamuso a bɔra a yɛrɛ de la parce que de b'a denkɛrɛ ni hali n'a sɔrɔ a ba t'i fɛ de b'a denkɛrɛ e y'a yira de ne cɛ den de ye nin ye o den tɛ se ka o mana ban cogo cogo o b'a ba ɲɛna ko de kɛ mais ko to mama kana kuma dɛ e yɛrɛ bɛ maa si dɔn ala kibaru a bɛ t'o fɔ a ba sinamuso ye voilà o ye a tɛ fɛ ka dɔn si gasi la mais a yɛrɛ y'a dɔn cɔ peut-être a ba bɛ k'i tɔɲɔ nka ni ba bɛ yen a b'a kɛ i n'a fɔ a tɛ foyi kalama mais ni den sinaya ala yɛrɛ ye sinaya de da wa ni sitana nana o de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ e ko tuguni k'i denw don o la
hali n'a ba y'a don a la a yira la k'a tɛ don a la den bɔ a la a ye den bɔ ka a yira den in na a diyara ye a ma diya ye o hali n'an taara ka na ni cɛ den ye donc den de ye siga t'o la mɛnɛ den ka ban t'o la o ayi a tɛ se ka ban o ma mɛnɛ a kana da ɲɛŋuni tigɛ ma a kana da fɛn bɛɛ hali n'a y'i bugɔ awɔ a den de y'i ye i cɛ den don foyi tɛ se k'o bali a y'i bali cogo t'o la ɔ mɛnɛ mais fɛn dusukun de fana ka sɔn ma ni ɲuman sira ye ka kanu ɲuman ye ka bɔ n'i sinaya y'a kanu ni ɲuman ye gindo ni bange la hali i selilen i bɛ dugawu min kɛ k'o kɛ olu fɔlɔ ye ka na laban i ta la ala b'o laban tiɲɛ de la han mais n b'a daminɛ n ta la a sɔrɔ ka na fɔ ko ala ka hɛrɛ kɛ n ta ni walidenw ye ala yɛrɛ m'a yɛrɛ sɔsɔ koyi ayi ale t'a yɛrɛ sɔsɔ fiyewu da sɔsɔ cogo la sɔsɔ cogo mais sinon ma muso de e kɔni i ka dɔnkili la i b'a fɔ ka caya danbe in kɔni ale yɛrɛ ye cogo i ma nin ye an sigilen bɛ ninnu bɛɛ i ka dɔnkili la i bɛ nin ye ka caya bon mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko o tuma ko nin ye mun ye yɔrɔ nin bɛɛ kɔni ye danbe ye nin ye n'u bɛ yabara danbe de o ye fɛn dɔ bɛ yen an bɛ finimugu parata minɛ n t'a tɔgɔ fɔ yanajɛ ta fɛn in bɛ yen ka a ɲini ka na m'a ye wa nin bɛɛ ye danbe o nin tɛ ye yabara ye sa wa n'o ye nin fana ye a filenni ye o ye filen ye ninnu bɛɛ ye danbew de ye nin filen ninnu ni den bɛ kɔɲɔ i bɛ taa sɔrɔ nin ye nɛgɛso pɔnpe de bɛ kɛ ka nin kɛ tan nɛgɛso pɔnpe de bɛ kɛ ka nin kɛ awɔ k'a ɲɛgɛn den ka kɔɲɔmuso ka minɛn bɛ dɔn ɲɛgɛnni de la a bɛ dɔn o de fɛ awɔ o min ɲɛgɛlen don awɔ o de ye kɔɲɔmuso taw ye karada bɛ yɔrɔ dɔ la yen o bɛ kɔɔri parata ni min ye wa kɔɔri bɛ parata ni min ye awɔ sinon ninnu kɔni ye an danbew ye n'i y'o yira denmisɛnnin dɔ la bi awɔ a b'a f'i ye ko nin ye mun ye n ti dɔwɛrɛ ye o e m'a ye ko nin bɛɛ ye danbe de ye komi kɔɔrimugu yɔrɔ ka jan n tɛ an mɔmuso ye nin kɛ n'u ye kɔɔri k'a la tan a b'a kɛ tan ni kɔɔrimugu ni nin bɔra i m'a ye i y'a fara ɲɔgɔn kan i t'a tɛ awɔ nin kɔɔrimugu in jɛnɛ de bɛ kɛ k'a parata o de fana bɛ yɛlɛma o kɛ finimugu ye musow tun bɛ diɲɛ kɔnɔ u cɛ sɛgɛnra ka sa o y'a sɔrɔ fini feere tɛ yen olu ka jɛnɛ paratalen gari de tun bɛ k'u cɛ ka fɛɛrɛlabɔ ye kasange fɔlɔ tɛ dɛ u bɛ fini min yɛrɛ don diɲɛ kɔnɔ yan a complet ensemble o bɛ k'o ye ka sɔrɔ ka se kasange ma olu yɛrɛ ye kɔɔri min parata mais i bɛ burusi kɔnɔna min yaala bi k'i bɛ nin sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ npogotigininw sigilen bɛ musokɔrɔbaw kɛrɛfɛ su fɛ kuma tɛ tilefɛla ma n'a bɛ caya dɛ ninnu bɛɛ ye fɛn tunu ye fana bɛ karamɔgɔ fana bɛ Hayidara ka dugu la tamani wa n bɛ taa tamani k'a lajɛ n'a bɛ yen n b'o fɔ mɔgɔw fana ɲɛna n'a bɛ tamani n kɔni t'o dɔn n'o tɛ an kɔni fɛ yen nin kɔni ye ne mɔmuso ta ye e mɔmuso ta ne mɔmuso ta de ye mais e yɛrɛ kɔni ye kɔɔri parata nin na ne ye kɔɔri parata nin na k'a munu e tun bɛ se o bɛɛ fana na wagati u bɛ kalakala to a bɛ tasuma minɛ ka kɔɔri parata o kɔrɔ o kɔɔri paratatɔ ziiri ninnu de bɛ da o kɔɔri paratatɔ den minnu tɛ sɔn ci la a tun b'o bɛɛ dɔnkili da ne mɔmuso tun b'a fɔ ko e yɛrɛ dun kan ka di i tɛ dɔɔnin fo la sa a tun b'a fɔ ko somɔgɔ sama ye ni den min tɛ sɔn ci ma n'u ka kɔɲɔ sera a b'a fɔ ko i tɛ dɔɔnin fo la mani kuma o mani kuma dɔnkili tɛ da mani kuma ne ba ni kuma o mani kuma na minɛ ko ɲɛ mani kuma na fini kɔrɔ mani kuma na jita ɲɛ mani kuma mani kuma o mani kuma dɔnkili tɛ da mani kuma ye u bɛ nin dɔnkili da k'u kolonkolon bɛ ji bɔn den minnu ye baara kɛ sabu i ye denmisɛnnin min wele ka na ko taa ni san ka na a ma fɔ ayi ne ba bɛ ne kɔrɔfɔ n'o kɔɲɔ sera ni dɔnkili tɛ da o ye mais yɔrɔ busokɔnɔ kɔɲɔ ye kɔɲɔ 5 4 mais minnu sɔnna ka baara kɛ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ olu ta turu mana se musow b'u bu dugu ma u b'u kolonkolon u bɛ dɔnkiliw da dugukolo ye mun gana ko den ye wolola dugukolo mɔ bundɛnɛ ye dugukolo mɔ sankulu bɛ dugukolo mɔ dugukolo ye mun gana musolo dugukolo ye mun gana sisan denba tulonkɛ an b'an pari ka tulukalaw siri musokɔnɔma tatɔ yɛrɛ a bɛ fɔ ma ko solisi kasɔrɔ a bɛ n'a kɔrɔ min solisi a bɛ ɲɛnajɛ daminɛ su fo ka taa dugu jɛ denba bɔ a bɛ komi ko sinamuso a bɛ komi e sinamuso den ka kɔɲɔ don e de y'o denba ye e de bɛ si i bɛ si nin na i bɛ si ka n'i ye fɛn dɔ di
jeli ɲamakalaw ma i bi si ka dɔnkili dɔ da k'i kulungolo o de la an fɛ dɔnkili da la ko tɛ ɲamakala ko ye parce que hali ni jala diri yɛrɛ ma i f'i k'i débrouiller ka dɔnkili dɔ da k'a yira ko den ye nin kɛ ye lakibaru ne i ka jala bɛ min kɔnɔ n'a ma dɔnkili da a ma kulungolo kɔrɔ k'i ma fɛn k'a ye mais furu kama a se ka ban jala in na parce que furu de y'a s'a ma bon ninnu bɛɛ ye fɛn ye maa kan ka fɛn mun ɲini k'o dɔn koyi ayiwa mais e yɛrɛ i y'a fɔ bamakɔ anw yan sisan denba kulonkɛ kɛ mɛ k'i ko k'i pari ye an kɔni an b'an ko k'an pari bazɛnw na an bɛ taa denba ɲɛnajɛ kɛ an fasaw bɛ da a bɛ wariw di an bɛ wariw di mais ka hali n'a ka di ye yɔrɔ ni dɔnkili fɛn min filɛ ne ma si kɛ kasɛti ye fɔlɔ e ma si kɛ kasɛti n'a ka di ne ye ne taara n yɛrɛ kungo n b'a k'o la parce que n'i y'a da f'i ka a ladigi mais n'i ye nin ladigi dɔw ka kɛnɛ kan fo nin ye mun ye i ka bɔgɔ fana wali k'i kisi duguma fana alors que i bɛ se k'i pari bazɛn na ka taa mais i ka denbako yɔrɔ la o b'a sɔrɔ i ka fini b'i kun n'o tulonkɛ laban sera dɔrɔn n'i y'a dɔnkili da dɔrɔn fɛn fɛn min kan k'a dɔn k'o bɛ jigin duguma i b'olu bɛɛ ye duguma a dɔnbagaw quoi ganadugukaw n'i y'a da ganadugukaw fɛ yen fɛn fɛn b'a ɲɛ dɔn i b'a ye dɔrɔn cɛ dɔgɔmuso dɔ bɛ na dɔrɔn o tuma a y'aw den wolo sanfɛ yan donc bɛɛ bɛ jigin duguma mais e min paralen don k'i tɛ jigin n'i ma jigin u bɛ yala ni bɔgɔ de ye ko mun i la awɔ ou bien buguri bon i b'a sɔrɔ fana o don tulonkɛ in bɛ kun dɔ fɛ a tɛ kun dɔ fɛ i b'a ye i bɛ siran yɔrɔ ni bi tɛ fana muso min n'ala tun y'a jɛ den na k'a ɲɛ ja wagati dɔ ka denkuni dun a tun bɛ t'o don bɔgɔ la walikɛla a b'a kolongo saga bɛ kojugu min yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen o b'a fɔ ko fo ka ne sa ne tɛ kuma fɛ dɔw yɛrɛ cɛ b'a kɛ balawu ye mais o y'a sɔrɔ a y'a minɛli min kɛ n'a ko k'e bɛ den wolo kalo joli dɔw b'a fɔ ko kalo 3 kalo 1 walahi masaramani m'o n'a mina bɛɛ n'a tigi m'a kɛ ni juguya ye o bɛ kɛ parce que minnu bɛ k'a kɛ la i sɔnna ko u bɛ fɛ n yɛrɛ ka k'u ɲɔgɔn ye k'i yɛrɛ t'u bolo donc juguya tɛ donc ala b'a ala tigɛ i yɔrɔ k'a filɛ nɔgɔya awɔ mais dɔw b'a kɛ kelen yɛrɛ ye n'i m'a faamu donc an ka kokɔrɔ ka ca quoi kɔrɔlen ka ca f'an k'u ɲɛɲini an k'u ɲɛɲini bon a ma nɔgɔn problème t'a la hali bi an bɛ segin ka foli ta k'a di Kokura Sherifila TV maaw ma k'a fɔ a filɛbaa cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ye bi anw ni Mamu Sidibe de bɛ ɲɔgɔn na Ganadugu Mamu Sidibe bi jɛmukan in kɔni a ko nin k'an bɛ danbe ko dan ye Mamu Sidibe yɔrɔ e kɔni n'a fɔra k'i ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen se maa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen ma an sifinnakaw denmisɛnninw cogo min na an ka se ka segin danbe ma e bɛ mun fɔ sisan denmisɛnninw o ka mun kɛ bangebaaw ka mun kɛ denw ye ko hakili lajigi danbe la ne b'u hakili lajigi danbe la ni yɔrɔ dama dama ye anw jamana kɔnɔ tagamalaw i bɛ wuli ka taa dugu dɔ la i ka mɔgɔ si tɛ yen ne bɔra an taara Côte d'Ivoire n ka siribe kameleni dɔ a ye n wele a b'a fɛ n kana Buwakɛ n nana Buwakɛ u ko an yalala ka mɔgɔw fɔ k'a ko pourtant ko Sherifu Usumani den bɛ yan Hayidara den bɛ yan ne ko Hayidara den bɛ yan ko awɔ bon ne fana bɛ siran an tɛ ɲɔgɔn dɔn Bamakɔ awɔ a cɛ ne ko ayi non tanti pardon an ka taa an taara wallahi n'Ala de bɛ ka fɔ hali sisan seli tapi bɛ ne bolo so Ala kibaru n siranna parce que ni bi tɛ n tɛ hali n k'a ma jigin n'a ye ni bi tɛ fɔlikɛla yɛrɛ tun tɛ muso sɔrɔ k'anw ni mɔgɔw tɛ Ala kelen na o fɔlikɛla dɔw sara ne b'olu dɔn sabali b'o la fɔlikɛla yɛrɛ jimifɔla tun tɛ muso sɔrɔ n'i taara bɔ min de ko fɔlikɛla o bɛ cogo min na anw dɔnkilidalaw bɛ ten donc anw bɛ siran ka girin an b'a fɔ Hayidara ninnu denw ma k'olu ye silamɛ i bɛ taa silamɛw ka so an bɛ ɲinɛ k'an yɛrɛ n'olu an bɛ ɲinɛ k'an n'u ye kelen quoi cɛnin ye ne hakilinata dɔn mais o bɛɛ la a fɔ a ye tanti pardon k'an ka taa an ka taa an taara denmuso in fɛ yen a y'an bisimila an tilalen a ye fɛn jumɛn de di yan a ye seli tapi sikura kɔlɔsi b'a la ani kunnabiri Ala kibaru a ye 20,000 da fɛn in kan ne y'a ɲini Ala fɛ ne tun t'ale dɔn n bɛ fa yɛrɛ dɔn n ye cérémonie dɔ kɛ n bankuni na san jan dɔ la u ye Hayidara wele a kɛnɛ kan a ka bɔ yɔrɔ la n'a ka ɲɔgɔn bɛ kɛnɛ kan o kɛra o fɔlɔ ye Ala kibaru ne nana o den fɛ i y'a ɲini ka ninnu di ne ma o y'i fa danbe de fa de y'a digi Ala kibaru fa de y'a digi mɔgɔ bonya na i mana kɛ cogo o cogo
bonya yɛrɛ karisa ye chrétien t'o la karisa ye silamɛ t'o la karisa ye capuruca ye t'o la bonya yɛrɛ ye bonya de ala de y'o di o n'o kɛ mɔgɔ min ye ale ala fana bi bonya o cɛ n'a ye ne ka kuma mɛn ko ne ko ala k'a sara k'a ka selitabi bɛ ne bolo ko ne bi sela ka don o don ne ye duwawu min kɛ k'a yɛrɛ fana bi dɔ sɔrɔ a la inshallah mais ko ni n bɛ taa zewan tɛ n bɛ taa buwakɛ nin kɔ n tɛ tigɛ n bɛ t'i fo ye dɛ ne kɔni bɛ taa jigin ale kan sa min bɛ bɔ a la n t'o kɔni dɔn a bɛ bisimila i place bɛ voilà i place bɛ maa n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'an jatigi bɛɛ fo buwakɛ k'an yɛrɛ balimakɛ fo n'o kɛra sababu ye an ka ɲɔgɔn ye buwakɛ o cɛ donc n'a ye ɲɔgɔn dɔn cogo min na diɲɛ na yan a kɛra yeko kelen n tɛ fɛ a ka d'aw ma n b'a fɛ a ka ɲɔgɔn ye lahara jɔ don an ɲɛ ka da mamadu ka mamadu ka kan bɛɛ lajɛlen jatigi kisi ni nɛɛma b'a ma o cɛ ne ka laɲini o ye o ye o lamɔna de donc ne bɛ min fɔ lamɔ kan ni mɔgɔ lamɔnen don n'i nana ka so i b'a dɔn a denw foli kɛ cogo la mais dɔw bɛ f'u bɛ den jago e tɛna karisa fɔ wa e tɛ karisa dɔn wa o man ɲi dɛ a ma nɔgɔn ne cɛ an seko tɛ musow bɛ taa baara yɔrɔw la u yɛrɛ ɲuman tan t'u bolo mais an ka mugan ɲini don dɔ la an k'an sigi ani denmisɛnninw awɔ denmisɛnw ka kuma an sɛgɛnnen don mais an ka sɔn denmisɛnninw ka tɔɔrɔ ma i b'a ye hali yɛrɛ woloden n'i ma sɔn i n'a ka sigi chaise kelen kan k'a lamɔ o cogoya la o bɛ na dɔrɔn a fɔ mama bye bye a bɛ don a ka chambre kɔnɔ a bɛ taa sigi n'ale lamɔna o la ale fana b'a den kɛ ten de o man ɲi donc adamadenya in dun de taa tɔɔrɔ de ko f'an ka sɔn ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ in de kun wajibi a tɛ se ka t'o kɔ dɛ ne tɛ tɔɔrɔ muɲu i ni mɔgɔ tɛ ni hali n'a kɛra ni dɔ ka kɛlɛ bi dɔ wɛrɛ ka na tɔɔrɔ in y'i diyagoya de a bɛɛ ka fisa jamatigiya ye jamatigi kɔni fɛn min bɛ da i kan garanw ɲuman fɔ n ba ye ka sɔrɔ a kɛbaalu yɛrɛ tɛ s'a dɔn ko bɛ ko k'i la a kɛbaa bɛɛ b'a kɛ ka tɛmɛ ka tila k'i fiyɛ ni lɛfɛ wa k'a lase wa ala yɛrɛ de a co ngala mɔ ngala ye bɔrɔ i m'a fɔ k'i y'o kɛlɛ kɛla dɔrɔn ayiwa a bɛɛ bɛ taa k'i an ka baara nin bila ni kɔrɔ ye an kana bila ni tɔɔrɔ foyi ye ko Sherifu Usumani Madani k'a ka duwawu kɛ ko ala kana n sa ni micro ye n bolo ami na sigiyɔrɔ in kan a b'o duwawu kɛ i ye k'a ka duwawu kɛ k'ala kana n sa ni micro ye n bolo inshallah n y'a ɲini ala fɛ inshallah a b'o mɛn bɛɛ lajɛlen kɔ la ami Sidibe ka sɔrɔ ka aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ni sanga in na k'a fɔ ye nin ne tun ye Ganadugu Mamu Sidibe ma fililen tɛ bawo ale yɛrɛ ka ko bɛɛ bɛn bɛ danbe ne ma a ma nin ye a ye nin ɲɛfɔ an ye bi donc ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ne la ma jɔnya yira an na ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ a k'an mɛn ne bɛ n danbe fɛ ni fɛn caman ye n bɛ farafinya fɛ ni samuni wɛrɛ bɛɛ k'i jija bɛɛ k'i jija kana tilana an ka danbe kɔrɔlu kana tilana kana tilana an ka fɛn kɔrɔlu kana tilana an ka balimaya dun kana tilana an ka furu sira dun kana tilana an ka sinankunya dun kana tilana yala